la couche, je te mange. Oui. Jalo, il n'y a pas là. Tu vas quand j'ai dit, n'a fɔra ko e ne bɛ ɲɔgɔn fɛ nin y'a san joli ye e ma se ka foyi san ka ne ma mobili den kelen kɔ o mobili yɛrɛ o kɔrɔla ka ban yɛrɛ e kalo la e bɛ to ka 40,000 ne di ma n'a fɔra ko sake yɛlɛ la 10,000 tigɛ ka bɔ la e yɛrɛ k'o jateminɛ n'i b'a dɔn i tɛ sen wɛrɛ i tɛ n bila n ka taa mɔgɔw bɛ ne nɔfɛ dɛ. Lolo kana jɔrɔ la ne ma mɛ fɛ ko n bɛ sikɔrɔ tɛ sikɔrɔ koyi i ka di ne ye de nafolo ko tɛ yan ayi ko ne ma se ka mun k'i ye sinɔn b'o kɛ mɔbili ko in ko tɛ yan o to yen o ɲɛnabɔ la ka ban mɔbili jumɛn de ka di ye n b'o san ka d'i ma. I yɛrɛ b'a lajɛ komi nin wagati na mɔbili ɲumanw bɔlen sisan i b'a kɛ dɔ dɔrɔn. O banna wariko ko tɛ yan o fana to yen o ɲɛnabɔ la ka ban. Ne bɛ kɛlɛ kun ne bɛ ko nin kɛ kɛlɛ tɛ ye o. Yɔrɔ dɛ ayi to bi joli jan sa ala e ne y'an kɛ kiɲɔ cɛkɔrɔba kɔnɔ ko tɛ dɛ ne b'i fɛ de wa ne yɛrɛ fana bɛ e bɛ ne fɛ o dɛ. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn Jalo mɔgɔw bɛ ne nɔfɛ su ni tile n'i ta tɛna ɲɛnabɔ dɔrɔn ne kɔni ne bɛ n yɛrɛ ta parce que la financement ni ko ninnu kɔni olu de b'a diya. A bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn n'Ala sɔnna a bɛɛ bɛ. Era para mí manera cuando no me ocurre. ¿Ah? ¿Tú tienes? ¿What? Ella igual la de servir, ¿no? Que la mujer o farfara dorme de nice. A mí me era un poco de la pacinia farfara le doy tare que ya tengo la tizu no luego tiene dice. Ok. Naya la niña na fiwa uso. No, tizu. Oh. No, no era ko jare chuga. Ache. Wa. Ache. John. Era ko min be gala ma. An ne era ko tarafu be chuga. Mo be mu me na do an ache. Era ba ro te ne ga leba e tinto. Me depuis ne Johnny e ka ko ketu era di charane. La e be teme era ba do e be temanga jojo da fe. Ali ti ale na so mo ko bi no. Alors que ni mo be teme no be girigire pour be wani tishu. Me be teme ba ge na fofu. Ola ni nga chido la do ya wana parce que ko era tablo charane a fait pas. Wo. Ina ko ala ya don a ke do wallahi. Est-ce que baro kabin mere de ga nyina mala ela ko be san zerati Erore wallahi e ga dine meni de les la ga ba ya nyina ma sino yi wala don ta nyina mere ni bene biju no fe bi wala ri ouais no ran yere ta siron do la ya ya ji dem passer iche parce que sma don ne ta tan erore yoro ni ke to ko ouais na ku kadna nga ta restaurant wal ma fen na me yoro ni ga ko wa changa ni se ga sigi jama ma yoro ni ma tin to ka erba mi shiko ri kadni restaurant afini tare wo to bi lage ma ko ba ta na yeah atan sigi so do ouais Todos, alhamdulillah. Amba. Todos,
Dakene. Amba. Agara kilifle. Karam. Ne yo fo chama ke ko no. Oh. Ne dem son no sala ma ti fiya. Ayo ma fe ko. Na soro mina na ma fe ko ma shi ma fe ko. Do do fa ngata ka. Muni na ko fa jalo fa ri ko. Wala sai ka do fa mo ko mun. Ma fe ko. Bashi gwante. Alhamdulillah. Abashi Arab se abo famia to yala. Abashi de mo na ko ko ni re. Ko mun ke mu fi ga tele. Mena ima jabija. Odo woni boto misila yina jo. Ki fe la fo. Osuku nu ne to fe. Nta fe mo ko kan jole kare kono. Kan ke mo ko sugu do esigida la o mani. Ya me. Ne la jo kare kono do be se ka fam ina fo do te se ka fam. Ne du fle osuku nu mani ni. O rom fere. Ora kama ne na so kono no. Alo na dinke. Ma fe ko dabla. Ni be to kan na ya. Amani ne ga demsen. Ne ga demsen mu yere ne te ga no famia chugo shila. Ibe na li mi ke amba fe alo na li ko yere dabla. Parce ne de un te ga ne famia yere. Ndu de un ka de ta fe ko be ko la ko ka do nche. Ne tara bana ko la ko. Ne mana furu de kama. Ne ba fi gita suna ali farlan la. Na fala am kindala no. Ala che mi jido ha. Aya, no ro fele kerebete. No mo magre no ka nyo fuli nyo safene. E ko no ke. Amo milla de srada le ko no ke. Nyo buya de ka kan no fe so na fene. Ngo ko mo fene ke. Ala to ka tane baro la sawa. Nta fe ka na ya. Nta fe ka to wa na ya. Ni nga dem sa nung tiga ko fa. Ma ka to sa. Iti tan fi, iko mo la jo bolo fe. Nne ni fe ko no ke. Ala ja kin la ko. Ama ma to tane. Ya kila ko boya ba na boya tan na de. Ya kila ki ba kom kala, iba kom nan ta kalama. Nsom la mena. Ya kila kiga boya tala inu nga sabali iga laje ibe la konda bi na fe mba kala ma mena onu chemai enne ambe mo krobadi akil dole bana o te bla ko ni na kala ka reta bla ko ni ga kula ko anga laje anga ko inke ni no fe furu kama kulongate Dalo, ne mi nyini akuma werla. Ne ki ma ngi ben na ni mi kia na ma ni na dem semu. Nte fe ni di unga bla no. Ibe na ni mi kia ni bo doro ni dabla. Ne mi nyini akuma werla re. Amene ma na ni muna. No o nyana bra sa ma ba. No na ko to doro ko. Iba ga na la mu kama ni na ko ni. Waru be kele. Ndu ta fe kan na. Ibe ya na lina ba fe ka dabla ori kan. Ani tra fe sa me ya. Dem sa ku yero yoro man jana o kana asigile so amani ye chuga shida. Na ma ne me ta fe. Negative. Ako ne ne. Aka dem sa le so ne. Mo na ko ne dem sa ku na na ko ga wa. Ali dina. Ta tali mbali. Mo na mu ko ni yere. Bana Israel bam yo lo be kere wa ne ta fe. Izo la mukanya ya mukanya ngata kerefe jamana dola ngata aina era 3 mois 4 mois changa to ke odo kunkadniu John era on marot te plan bay ne bishulu ba fa ka de ne bori ya dilla tigera ba wati mo kadi ame to mo la fone dia isi ko wala singa ta kamala era fa ka wakati juma bon waro ne ga program de iri buru ube so ai ni wo singa ngata ukadleje sinya oge ko pase ina jate
comme nga matasi dɔw kan ka bɔ kɔfɛ ka na wa n'olu nana donc ne taara fo sigira cogo min na ne kuma i fɛ ne ka bizu non olu tɛ foyi ye sa fɛn fɛn ka di ye ne b'o de kɛ o e yɛrɛ kan k'a bɛɛ faamu n'i kɔni donna ne ka fɛn na mun kɔni kɛlɛ dɔrɔn i taara sinon fɛn fɛn ka di ye diɲɛ fɛn fɛn ka di ye jɔn ye ne bisu ne b'a karaba hali n'a tɛ yen n b'a karaba k'a di bizu raison kuma y'o to yen sa ne bɛ kale ala la walayi ne t'i tara ye ni ne y'i tara ye dɔrɔn o kɔrɔ ko ne bɔra adamadenya de la mɔgɔ min sera ka bɛɛ k'i ye ka fɛn bɛɛ k'i ye ɲɛnamaya kɔnɔna na est-ce que i bɛ sɔn k'o taraya mɔgɔ tɛ ko ninnu taabolo dɔn ne b'i ka ko taabolo la cogo min na aw sa n'i ma changer kɔfɛ kɔni ne bisu ne b'i kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye non tɛ changer ça baara i sɛgɛnna bi wa baara kɛ i tɛ ka bulo kɛ yɔrɔ n y'a fɔ n'i y'i sen bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la fɛn fɛn n'a ko b'i la n'a den ma deli la fɛn ninnu bɛɛ to i bɛ fɛn fɛn kɛ activité fɛn fɛn kɛ a bɛɛ jɔ pour que i ka bɔ i da dɔrɔn so kɔnɔ dɔrɔn lafiya i mago bɛ mun na wele dɔrɔn n m'a kɛ ok bizi faut pas ten i y'a fɔ cogoya min na n b'a kɛ ten an sɔgɔma bɔ an b'a ni sɔgɔma awa an ce awa awa e yeli jara ne yɛrɛ nɛgɛ awɔ sabula ka da kan kuma dɔ bɛ dugu kɔnɔ n denkɛ nama wuli ka cɛsiri n denkɛ a bɛ sɔn ka kɛ baara ka kabila aw bolo dɛ n denkɛ n'a fɔ k'aw ka cɛkɔrɔba fatura aw ka musokɔrɔba a bɛ k'a ka so kɛ basatɛmɛ sira ye est ce que bɛɛ bɛn wa non bɔn o tɛ bɛn n'a fɔ basatɛmɛ sira bilakoro de bɛ basa faga n'a fɔra ko aw ba o bɛ ka bilakonin dɔ ɲɛbɔlen bɔ o fɛ ale b'a fɛ ka furu bilakonin dɔ ma yala bɛɛ bɛn wa non o tɛ bɛn n denkɛ n bɛ min kɔni f'a ye n'a sigilen don a wuli a ka jɔ n'a jɔlen don a cɛ sigi n'a fanga bɛ aw ka du in na bi aw dun n'a dara a ka musokɔrɔba ma bilakonin a b'a sama ka n'aw fɛ yan dɛ yɔrɔ de aw ni bilakonin cɛ si la bɔn i ka dala teliya tɛ dɛ ne yɛrɛ ne bɛ kɛlɛ min na bi o kɛlɛ de don i y'a faamuya mɛ n'anw y'a ye mɔgɔ b'anw kɔkɔrɔ min bɛ se ka fara anw kan tiɲɛ yɛrɛ la nin diyara ne ye n'i sera ka fara anw kan an ka nin kɛlɛ kɛ walahi a bɛ diya ne ye n denkɛ nin b'a kɔ bi ma ko sini ok kɛlɛ yɛrɛ ka di ne ka tɛmɛ aw kan ok problème t'a la n b'a kɔ ok a bɛ sa yɔrɔ la ne bɛ toli yen nɔ ok n y'a faamuya an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛlɛ kɛ cogoya bɛɛ la inshallah sisan n'a tora musokɔrɔba in ma ne ye kabila tiɲɛni ye non ala sɔnna ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ti tiɲɛ n'ala sɔnna n yɛrɛ bɛna cini dɔ la yan nɔ ok a k'an bɛn aa ka tile yɛrɛ ami ami a ka cɛsiri ne an sɔgɔma somɔgɔw baasi foyi tɛ a ma e ba don bɔn ma yɛrɛ tun bɛ yan sa mɛ a ko k'a bɛ taa ci la ka na sisan a k'a bɛ taa ci la ka na awɔ denkɛ aw ba ko kura ko minɛ k'a kalama non ba ne t'o kalama denkɛ aw ba b'a fɛ de ka don cɛko dɔ la cɛko min n'a man ka kɛ cogo di ba n'a fɔra ko aw fa tɛ balo la aw ba ka taa don bilakoronnin dɔ kan denmisɛnnin yɛrɛ taara ko bilakoronnin bɔn tiɲɛ yɛrɛ e b'a dɔn an ba don denmisɛnnin bɛ se ka mugu la an tɛ se ka foyi de k'o la parce que an ba don i b'a dɔn o de kama i kan ka fɛn fɔ a la e m'a fɛn fɔ n'a fɔra aw ba ka taa bilakoronnin ta ka na o kana k'a b'aw mara so kɔnɔ hakili tɛ mɔgɔ min na hakili min yɛrɛ b'a la o t'a la ne hakili ne cɛkɔrɔba bɛ sa o bɛ se ka faamu ni min ma kɔrɔ n'a fa i b'a sɔrɔ a fa bɛ filɛ o bɛ a fa ka kɔrɔlen dɔɔnin a bɛ se ka ko to t'a la o kama mɛ bilakoro bɛ se ka tuguni ka bila aw mara e bɛ jɔ k'e ka ko to la i kɛlɛ ko ok problème t'a la n kɔni ma buli dɔn kɔni n'i ba nana i b'a fɔ a ɲɛna a tɛ jɛn'a bi a tɛ jɛn'a sini ok problème t'a la mɔgɔkɔrɔba n'a hakili don denmisɛnnin don hakili t'a la dɛ n'a nana n yɛrɛ kan ka min kɛ ne b'o kɛ kuwa
Salam alaikum, ça va? Waalaikum salam, Ko ça bɛ? va? Somɔgɔw? Baasi tɛ. I ka kɛnɛ? Voilà. Baasi tɛ. Ça va? Wallahi ça va. I nana cun kan dɛ, a ka di. Tiɲɛ yɔrɔ bon an ka ko ka ca. I m'a ye wa? Donc Sigiyɔrɔ bɛ yen. ah bon? Somɔgɔw? Wallahi baasi tɛ. Baasi tɛ. Wallahi baasi tɛ. Donc ne nana i b'a ye baasi tɛ. I b'a faamu komi e yɛrɛ i cɛ fatuma a mɛnna. Yɔrɔ kelen na ko bɛnnen don Ala dɔrɔn de la. Donc a tun ka di ne ye ne ka ko dɔw jateminɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'a ma k'i ma baasi ye, n bɛ fɛ k'i ta siɲɛ kelen quoi. E wura, ne ni muso ka di o ma dɛ. Su ni tile an bɛ ɲɔgɔn kɔ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn et puis ne b'aw ka situation bɛɛ kalama. E bɛ se ka ne ta o kan? Situation ko in to yen, situation to yen. Ne dan dɔrɔn k'i ta ne bɛ su falen aw ni ɲɔgɔn cɛ a banna. I m'a faamu e bɛ yan ka ban ale bɛ yan fɛ. Problème ba t'a la bilen. E ka se ka accepter dɔrɔn a banna. A ma nɔgɔn dɛ. A ka nɔgɔn très bien. Mais n bɛna miiri. Ne hakili jagabɔ. Non, miiri nin ko nin kana na nin ko nin bila ka taa ta sa. I mɛnna sigilen o. E mɛnna sigilen ten. I dun man ɲi ten i tɛ mɔgɔkɔrɔba ye. I bɛna to ten i m'a faamu a ɲɛnama tɛ quoi. N'a kalama n'i ye miiri kɔfɛ n b'i jaabi. Sinon kana na taa ta miiri na dɛ. Amen. Ni kun y'a dan ne ma an kun bɛ ko in fɛn dɔrɔn a banna. Kana na nin ko taga an ka cɛ kana réflexion ba k'a ko la quoi. I m'a faamu. Donc i mago bɛ jaabi teliman yɛrɛ de la. Ko n bɛ pressé don n bɛ taga kana bila ka suma yɛrɛ bila ka suma tɛ dɛ i y'a faamu. Awɔ n y'a mɛn. K'an bɛn. Nin cɛ saya ko in kɛra ne bolo baara ye dɛ. N'a fɔra ko min mana wuli o de bɛ taa fɔ ne ɲɛna. Lewura fɛnɛ nana bi ka na a t'a fɔ ne ɲɛna. E y'o ɲɔgɔn denmisɛnnin fitinin. N'i kɔni sigira ko cɛ t'i bolo bɛɛ de b'a kungo f'i ye. Ne dabali banna. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun kɛ nin ko la sa. N'i sigilen tora ten bɛɛ de ɲɛ bɛ don i la. Bɛɛ bɛ n'a ka ci f'i ye. A ma nɔgɔn. Mamadu. E bɛ tɛmɛ ne sigilen na hali k'an fo. Mama, i bɛ ko min na sisan, i m'a da O ma ni ne bɛ ko min na o bɛ bali k'e ka ne fo. Ne ye ba de ni. I tɛ sabali Mamadu. Ayiwa. Bezi, mun de b'i la? I fari fagalen don. Fɛn t'e la. E dun sigilen don k'i sumaya i yɛrɛ ma. Ni fɛn t'e la o bɛ kɛ yan. E bɛ ka don ko min na. Tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka don ko min na ko in a man d'anw ye. Sabula anw si bɛ niveau min na sisan anw yɛrɛ fɛnɛ tɛ jate denmisɛnnin ye. Mais den mana kɛ cogo o cogo a tɛ se ka bɔ ba bolo denmisɛnya la. An m'a fɔ i tɛ furu cɛ ma. Mais a fɛnɛ ka kɛ cɛ ye hakili bɛ cɛ min na mɔgɔ min si fɛnɛ avancé len don. N'a fɔra e bɛ ka furu cɛ ma cɛ min yɛrɛ bɛrɛ tɛ a n'anw âge cɛ. N'o nana du in kɔnɔ est ce que o bɛna se ka anw bonya est ce que an bɛna se k'o bonya. N'a fɔra ko anw filanw
e ka taa furu o ma o bɛna hakilina jumɛn sɔrɔ min bɛna kɛ anw ma avantage ye tiɲɛ yɛrɛ la o ko ninnu tɛ ka se ka bɛn an ma sabula anw tɛna se ka anw kunkolo kɔrɔta kare kɔnɔla la cogo si la an kuma tun bɛ ka yala waati cɛ in na i bɛ ko min na ni kɔni sera ka tiɲɛ yɛrɛ la Basi aw ye ne denw de to wa furu ye Ala ka latigɛ de ne bɛ sigi min na ne yɛrɛ ka sigi tɛ mais ne k'a dɔn aw ye ne denw de ne tɛna don ko la ko min bɛ kɛ kumasuli ye aw ma a y'aw hakilila tigɛ o kan. Mama ni ko kelen in kɔni nin ye e diya ye koyi anw yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ kunkɔrɔta ye anw ma cogo si la Denmisɛnninya b'i la bi e tɛna se ka foyi fɔ furuko la ne tɛ mun dɔn a la aw ye ne denw ne tɛ don ko foyi la ko min bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye aw ma n b'a fɛ a k'o dɔrɔn de faamuya i y'a mɛn tiɲɛ yɛrɛ la mama den mansa bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ fɛ nin ko in a jɔ hali n'a y'a sɔrɔ an ka hɛrɛ b'a la ne bɛ fɛ nin ko in ka jɔ ne bɛ du bila ne bɛ taa n kun o yɛrɛ kɔni ye ne ka kuma ka laban ye fo ka se o bɛɛ ma ne denw tɛ ka se ka ne faamuya cogo si la furuko kuma bɛ ne ni mɔgɔ cɛ mɛn u ma deli ka ne manamana ko la u ma deli ka ne ni cɛ jɔli mais ne denw tɛ ka se k'a faamuya cogo si la nafigi jɔn de bɛ ka ne ni denw bila ɲɔgɔn na bi mɔgɔ tɛ ci ne denw tɛ ka se ka ne faamuya cogo si de la ne dun tile kelen ma manamana ko kɛ n tɛ jɔ ni cɛ ye kare kɔnɔ n t'o mɔgɔ ye quoi bi mɔgɔ ma ɲi dɛ Mamadu tɛ yan. Mun de kɛra? I fɛ bi y'a tile joli i tɛ kuma fɛ i kɛlen don k'a négligé mun de bɛ ne ba de ye ne. Ne ba de ye o ye tiɲɛ ye mais i bɛ ka taa ni waleya min ye sisan n'i m'a dabila ne ɲɛ t'i la dɛ. Waleya jumɛn? Ne ma fila f'i ye koyi i bɛ ka continuer ni ko min ye sisan a dabila. Kɔfɛ kumaw kana na an bila ɲɔgɔn na sa kana na to mɔgɔw ka kuma fɔfɔli kan nin la n ye mansa de ye ni ko in kɛra e yɛrɛ ka hɛrɛ ba de b'a kɔnɔ. Mama ni hɛrɛ sugu ne mago foyi de t'a la i y'a faamuya den mansaya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. E ka sabali k'i bolo da ni nin ko in kɛra an bɛɛ de ka hɛrɛ b'a kɔnɔ. Ko n mago tɛ nin hɛrɛ sugu la. Ça va? Kan jumɛn bɛ Besi n b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye ne dɔgɔnin de ye mama donnen don ko dɔ la sisan ani jeune dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo sisan nin ko in n'an ma fu siri nin dan na wallahi an ka kumasulu b'a la ne b'a dɔn mama si bɛ yɔrɔ min sisan mama tɛna furu ka taa dusi kɔnɔ tuguni n'ani nin jeune ka ko kɛra bɔfɛ nin de bɛna daga sigi an ka du in kɔnɔ yan nɔ. Mamadu ko in yɛrɛ bɛ ka ne tɔɔrɔ ka se niveau ma ne yɛrɛ b'a ne bɛ kɛlɛ in na a mɛnna wallahi. Besi problème t'a la an bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa nin ko bɛ se ka dabila cogo min i y'a faamuya. Problème foyi t'a la f'an ka fu siri ko in kan nin ko in kana taa ɲɛ sinon ni taara ɲɛ an si ka kunna wolo t'a la. Wallahi sisan ne bɛ yaala kare kɔnɔ ne ni kumasulu dɔrɔn de bɛ to.
E ta yi. Ne ya bon ne nana furu de la. Nga mɔgɔ dɔ bɛ yan n nana o de fɔ quoi. E ko mi ko ne nana furu la. Sɔrɔ ta furu ne ta muso ko de. Ne tɛ muso wele bon quand même ne fana kɔni nana furu de la. E b'a di nana furu de la. Awɔ. Ne nana furu de ka furu de ka taa. Ne tɛ se ka taa dɛ. E nana foli min na e fana e ta ye muso ko min yɛrɛ ne fana tɛ o ne fana tɛ o kun kelen de. I nana kun kama ne fana tɛ o kun kelen de. I bɛ ka tile da i yɛrɛ la dɛ. Bɛnkan de bɛ ne n'a cɛ wa ne bɛ ni muso kelen ne b'a furu k'a ladon. A bɛɛ ye kelen i nana kun min na ne fana nana o kun kelen de la. I y'a faamu a bɛɛ ye kelen i nana kun min na ne fana tɛ o kun kelen de. Yo a bilakoro ninnu n'a ye mɔgɔ ka muso ko la dɔrɔn an bɛna balabala mɔgɔw ko la de. Lise e bɛ yɔrɔ min sa misiri kɔnɔna de bɛ dɛmɛ koyi. Ne ka misiri de ye nin. Bisimila. Ne na ko muso ko mun ne ka misiri y'o de. A banna bɛnkan de kɔni bɛ ne. Bon a bɛ k'i nɛgɛ dɛ. Ne kɔni n'i tɛ fɛ tile ka gan a bɛ k'i nɛgɛ. N'i bɛ k'i nɛgɛ dɛ ne bɛnkan bɛɛ bɛ ne n'a cɛ. Ne ka nɛgɛ o foyi tɛ s'i ma ne na ko n ka muso ko de. Bisimila. Wala b'a ka muso ko ɲɛnabɔ. Bisimila i bolo. Ni na kun y'o ye tɛmɛ. Non ne na kun y'o de an bɛɛ na kun ye kelen de. E tɛ se ka ne empêcher e tɛ se. An bɛɛ na kun ye kelen de. Salam alaikum, ça va? Où est-ce que tu es? Ne yɛrɛ tun bɛ ka na au fait musokɔrɔba bɛ yan. Non musokɔrɔba bɔra. A bɔra bon komi ci dɔ tun bɛ ne n'a cɛ. Bon komi dogola tɛ yen quoi. I b'a faamu je crois que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn déjà. Voilà donc yɔrɔ aw fa filɛ. A fatura a bɛ waati jan bɔ. O tɛ caya. Donc ni musokɔrɔba kun kumana. Donc ne tun bɛ fɛ ka an ka kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye quoi. Donc n b'o de f'i ye a man di n ye n k'a don a la tuguni quoi. Déjà y'a den i b'a dɔn n'aw sɔnna parce que aw ba don a b'a dɔn bien vrai que aw fa sara aw ba filɛ mɔgɔkɔrɔba kojuguba tɛ quoi. I m'a ye donc a ma y'a kelen na i m'a faamu bon aw minnu y'a den a ka di ne ye a ka essayer a ka a lafaamuya cogo dɔ la donc pour que an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye o de tun ka di ne ye quoi n'a ma kɛ aw ma baasi ye donc Wura ne y'i ka kuma fɔ wura de tɛ yan. Ouais, ne de don kɛ si. Wura min bɛ kare kɔnɔ o de tɛ. Awɔ ne de don. An ka kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye cogo di? Mais dɔgɔkɛ ye o kuma jugu de ye. Wura e de bɛ fɛ k'a fɔ i bɛ fɛ ka anw ba ta. Wura e ɲɔgɔnna fana bɛ tila k'i jɔ tuguni i ɲɛ wagalen da la k'i b'o kuma fɔ ne yan. Mais dɔgɔ o kuma jugu ye. Wura e n'anw bɛ kare kɔnɔ ne bɛ to e bɛ ne dɔn. Wura n bɛ min f'i ye an ka ɲɔgɔn bonya. N'i t'i yɛrɛ bonya ne bɛ n yɛrɛ bonya i y'a faamu. Cɛ dɔgɔ mankan tɛ sa mankan ko tɛ o. Kulonkɛ sira tɛ o n ko sɛbɛ sira de don. Wura anw ba de y'a fɔ e k'ale de ye sunkuruba de ye ki e bɛ n'i jɔ anw na k'e ɲɔgɔnna k'e bɛna anw ba ta. Cɛ dɔgɔ i fana bɛ ka faamuya trop ni furu sira de don. Ni bi ta bɔra la n tɛ fɛ k'anw ka du kɔnɔ a tuguni ko ne ba ka kuma i y'a faamu bon n tɛ fɛ i ka na jɔ a kuma la tuguni. Ne ba de y'a fɔ i k'a ye sunkuruba de ye. O ma fɛ sa n'o de don ne bɛ se ma n k'a den n'aw ye. Bon Wura ni bi bɔra a kana s'anw fɛ yen n bɛ min fɛ taa ka bɔ an ka da yɛrɛ de la i y'a faamu taa ka bɔ an ka da la n tɛ fɛ k'i ye yɛrɛ. Cɛ i ba cɛ i bɛn'o bugɔ wa. Ne ba cɛ wa. Non bon taa ka bɔ an ka yɔrɔ la n'i tɛ fɛ k'i kojugu. Non ne ta ma s'o ma kɛ. E ɲɔgɔnna bɛ se k'i jɔ an ka da la ko anw ba de ye sunkuruba ye mais ne tɛ tigɛ la ne bɛ tigɛ mama la i mɛ ɲɔgɔnna bɛ n'i jɔ a dɛ a cause mama mais mama bɛ na ne sɔrɔ ale kan ka min kɛ ne bɔ. Sɔgɔma nse i bɛ fa e mɛri o ye cogo di ma nse sigi b'aw fɛ nse
Basi foyi t'u la. Kɛra tile fila ye. Walayi, an ni faama. Basi t'u la. Ale basi foyi t'u la. I cɛ don? Tɔnɔ wa? Tɔnɔ bɔra o. Awɔ. O diyara n ye. Mana basi la. Kuma dɔ bɛ n kɔnɔ k'a f'i ye. An ni ɲɔgɔn cɛ la n tɛ se k'a mara n kɔnɔ n'i m'a f'i ye. I cɛ de sera ne ma k'a ka kanu kuma fɔ ne ɲɛna. Nka n bɛ min f'i ye, e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ la an ye ɲɔgɔn kanu ko caman tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ni nin kɛra ne k'a to n kɔnɔ ma fɛn f'i ye a tɛ n kunkolo ma sɔn donc seri ma bi ka na ni ne f'i ye. A diyara n ye i yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama de ye n'ala sɔnna n'a nana n bɛ kangari da i cogoya la cogoya min t'a tɔɔrɔ ami ala sɔn o de kun y'o ne bɛ siran ɲɛ y'a mɛn n ka dɔ wɛrɛ yira amina i ka taa an ka baro kɛ sa an famana dɛ walayi tɔnɔ sigi cɛ ma parce que muso gana ninnu filɛ nin kɛ fana ko dɔ sigi la ne ma lawale cɛ ne cɛ tɛ sɔn ma a tɛ se ka fɔ a ɲɛna a tɛ se ka fɔ a ɲɛna ne cɛ tɛ sɔn n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni ne ɲɛ bolo ne cɛ fɛ ni tɔnɔ na mɛ cɛ ko fo ka ne ja ne sara de tɔnɔ ni nin ju dɔrɔn tɔnɔ na walayi tɔnɔ bɛ ne faga koyi ala Ndi n faamuya sa n'i ye n faamuya a bɛ diya n ye dɛ ala a fɔ nin ye ne ni n denw bilatɔ ye ɲɔgɔn na n'aw sera ka n faamu a bɛ diya n ye ala tɔnɔ sɔrɔ e tun bɛ min i b'o dɔn ne ye homme d'affaires de ne ka business bɛ caman bɛ traiter sufɛ maa caman traiter sufɛ n'i ma faamuyali fana kɛ souvent a ma nɔgɔn o de kɛ n'o na juguya muso dɔw bɔra ka na ɲini ka na kangari da ne ye ko n k'a f'i ɲɛna k'i ka fara ka bɔ a la k'i b'a nɔfɛ k'a man d'a ye kana kangari de ne b'a dɔn e tɛ sɔn o ko sugu ninnu ma chérie ne bɛ sɔn o ma cogo di e b'a dɔn ne tɛ se ka sɔn o ma
Jɔn bɛ e ɲɔgɔnna to a bolo so kɔnɔ yan nɔ ka bɔ ka taa fɛn wɛrɛ ɲini kɛnɛ ma ne bɛ sɔn o ma cogo di ne mago bɛ fɛn o fɛn na maa bɛɛ sɔrɔ so kɔnɔ la yan nɔ jugu ka don sa e yɛrɛ ko ne tɛ sɔn o ma e yɛrɛ b'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn bɛrɛ ne tɛ sɔn o ma e de ka di ne kana dimiya ma ne ti yen fama suba yɛrɛ na n'i sama fɛn dɔw la nana sɔrɔ ne sunɔgɔ la bɛ don so kɔnɔ n b'a kɛra de la mɛ ne ka chérie regardez moi Ya fɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ. ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ o kɔni o y'a tɛ Oui, allô? Bijou. Cɛ ko bɛ cogo di, ça va? Ne yɛrɛ kun mago bɛ la ci dɔ la quoi. Non, e tɛ ne dɔn, i tɛ ne dɔn, ne mago b'i la ci dɔ la fɔlɔ, a ka di ne an ka ɲɔgɔn ye, n mago b'i la ci dɔ la, urgemment don quoi. C'est très urgent, i y'a faamu? D'accord, o bɛ sɔrɔ yan. Ok. ouais Three, c'est possible 0. vas-y a gosi tuguni kɛ n ka cɛ ouais Cɛ i b'a dɔn ne mago tɛ ne sɔn. non a b'i choix sans problème t'a la yɔrɔ i tɛ ne dɔn ouais Moro c'est la première fois ka ne ye o ne de wura ye min ye ne bɛ sigida kɔnɔ ne bɛ ne dɔn ne mɔgɔ cogo de ye i bɛ k'a faamu Ah ouais, mais o bɛ bɛɛ kɛcogo la. n'est-ce pas Yeah. ok fuba tɛ yen sans problème ɲɛ bɛ i tutura la sujet dɔ kɔnɔ o sujet de don donc n bɛ fɛ ka corriger o temps quoi Cɛ an fana ka wari sinɛ kɛ. ouais O mais de i bila la a ɲɛfɔ. fuba tɛ yen sans i ka mɔgɔ i ka ko bɛɛ a tɔgɔ de ko John na n'est-ce pas voilà yɔrɔ e de jɔlen don ni John ka fɛn bɛɛ e de b'a i bɛ fɛn bɛɛ tout i b'a faamu hali i ye moto ni fɛnw bɛɛ san ka d'a ma i b'a faamu Cɛ a bɛ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ dɛ. non I y'o choix cogo di? e ka cɛ ouais e yɛrɛ kɔnɔsɛri kɔnɔ ouais voilà donc pour que i kana na crise pique manamana ko la a bɛ n'i la dɔɔnin quoi i b'a dɔn musokɔrɔba dɔ de bɛ yen nɔ i ka juru a bɛ fɛ ka musokɔrɔba in ta de a bɛ fɛ k'i kɛra i ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ fɛ k'a furu donc n bɛ fɛ k'i da kun i yɛrɛ la parce que n tɛ fɛ i ka kun hɛrɛ sugu dɔw kɔnɔ quoi i ka ko ka di o ma parce que ne bɛɛ bɛ miliki ɲɔgɔn ye a bɛɛ ye miliki ne kɔnɔ mɔgɔ ye donc ne tɛ fɛ i ka kun sugu dɔw kɔnɔ c'est pour ça la n bɛ fɛ k'i da kun quoi i ka faamu dɔnni ka ko i b'i kɔlɔsi yɛrɛ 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 I ka tarapo kɛ ka ban. Cɛ nin ye dugule kuma ye dɛ. ouais mais I ni ce i ka information na bɔ. I bɛ minɛ wa? ah bon I ka match non parce que i b'a dɔn ni ne ma kɔn nin ko in na parce que i b'a dɔn denni ka fɛn bɛɛ de jo in ka fɛn bɛɛ de denni ye e bɛ muso min nɔfɛ e b'a essayer que e fana bɛna i ka cɛ i meleke o la alors que bon muso in musokɔrɔba in dun b'a fɛ ne fana dun bɛ musokɔrɔba in nɔfɛ donc ne bɛna kɔn a ma denni ka kale d'a ɲɛ pour que ne ka se ka n ka point ladon donc ne ma n ka point ladon a dan tɛ o i ye fɛn fɔ n ka cɛ ye n ye bile sɔrɔ 5000 non nin yɛrɛ de y'a ɲɛnama ye ça c'est bien n y'a ye cogo min a ɲɛna yɛrɛ de. Jo, i ka lajɛ bɛ. A bɔra e ka mun de b'a bolo Bon n nana ka na avertissement de d'i ma. N'i ka lajɛ ka da i bɛ kangari da ye quoi. Il paraît que ka ne ka mɛgiri de bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. Ne ka mɛgiri de bɛ fɛ k'a furu. Est-ce que i y'a choix? I dun b'a dɔn n'i sera ne ta ma dɔrɔn i bɛ taa yen fɛ de. Donc avertissement de don ka na f'i ɲɛna n'a sɔrɔ a ka di